An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔti ma bi ye tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo sabanan marisi kalo don bi o tile 15 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye sunkalo mangɔnɔ an b'a ladan k'a fɔ bi o tile 13 jate la san kalo 8 don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na minisiri bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ buna adamadenw kɛrɛnkɛrɛnnenya gɛlɛya ma minnu sɔrɔ ni k'olu colo ka se ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin olu ma o minisiri tun bɛ taamana Moti marabolo kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya Menaka marabolo kɔnɔ na a yirala k'a fɔ ko dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na ko gɛlɛyaba kɔni donna o yɔrɔw la ka maa caman bɔ naani na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi wulikajɔ kɛbaaw bɛ ka wulikajɔ ta ni ka ɲɛsin mɔgɔw ma fani fan ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kajolokaw fɛ kunnafoni yira k'a fɔ ko lakanabaaw ye wulikajɔ kɛ k'u tɛgɛ da maa dɔw kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi musolakaw wulikajɔ bɛ sen na olu fɛ Sugunikura kɔnɔ na k'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ ka taa ka ɲɛsin olu ma o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni papa bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladan k'a fɔ karido fitirida waatiw la kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko narenakaw fɛ ko wulikajɔ kɛbaa dɔ n'o ye marifatigi dɔw ye k'u y'u ɲɛsin narena an ka lakanabaaw daga yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ jandamanakaw ka yɔrɔ ye ko ka wulikajɔ ta ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛsin ye ma kunnafoniw na k'a kɔni kɛra i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ y'u fɛ kuma min na n'u nana an b'a ladan k'a fɔ u nana marifaw ci wa dɔw ka fɔ la sera dɔw la k'u tun bɛ Ala kibaru de fɔ ko sen fɛ komi i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ maa minɛnen fila dɔw ka fɔ la k'i ka dɔn k'u ye kasara se u maa fila bɔ ɲɔgɔn ma wulikajɔ kɔni bɛ senna nin waati n'an ka jamana lakanabaaw fɛ maa minnu kɛra nin wulikajɔ sababu ye ka se ka wulikajɔ ta ka tɛgɛ da kan an bɛ dugawu kɛ jamana in basigira lafiya bɛna sira min fɛ Ala ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye dɔgɔfɔnya tɛmɛnen na Menakakaw fɛ a yirala k'a fɔ ko mara kɔni wulikajɔ kɔni kɛra ye kosɛbɛ wulikajɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye jadiwala tigilamaw ye fɔcogo la k'u kunda i ka dɔn k'a fɔ maaw ka ye k'a kɛra gɛlɛyaba ye Menaka maraw dugu dɔw la o sen fɛ k'i ka dɔn maa min n'i tora k'a bɛ taa maa 100 ani maa 20 bɔɲɔgɔnko la min ye marifatigi jɛkulu minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ MSA ye ko n'i ye jateminɛ k'olu yɛrɛ ka kɛlɛkɛcɛ min tora sen fɛ k'a bɛ se maa 20 bɔɲɔgɔnko ma wa ko wulikajɔw kɔni bɛ sen na an b'a ladan k'a fɔ nin waati in na hali bi o yɔrɔw la sigidalamaw kɔni sen dɛ ka ja sigi k'a sɔrɔ kɛ wulikajɔ bɛ ka ta ka ɲɛ suma maa caman ka fɔ la ko an ka jamana kɔnɔ na fɛɛrɛ bɛ kan ka se ka tigɛ ka se ka ninnu kunbɛn bi bi na fɛɛrɛw bɛ sen na sanga ni waati bɛɛ wulikajɔw de bɛ k'a fɔ ko jamana bɛ ka taa basigi minɛ kɔnɔ waati kelen kɔnɔ gɛlɛya bɛ ka maaw sɔrɔ yɔrɔ dɔw la tan ko ni jama to kɛ k'a dɔ bɛ dɔ la k'a bɛ sɔrɔ kɛ gɛlɛya an bɛ dugawu kɛ Ala ka an ka jamana basigi lafiya ka cogo an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a ladan k'a fɔ kajolokaw fɛ min olu ka gendarmenakaw ye olu ye fɛɛrɛ kɛ k'u tɛgɛ da maa dɔw kan kajolo mara la yɔrɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ wele ko miseni a yirala k'a fɔ ko sanu baarakɛlaw ko sinuwakɛ dɔ an b'a ladan k'a fɔ ale tun bɛ ka dɔn k'a fɔ maa yɛrɛ min n'o tun bɛ ale ka kɔlɔsili baaraw sabati kunnafoniw na ka tila ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ fɛɛrɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye sinuwakɛ kɔni ka se ka kunbɛn yɛrɛ an b'a ladan k'a fɔ u maa 4 bɔɲɔgɔnko k'o kɔni kɛra so ye ka se ka nafolo dɔw ka se k'o kɔni darakɛ a la kabini u y'o baara in kɛ an b'a ladan k'a fɔ kunnafoni carila ka ɲɛsin kajolo lakanabaaw ma olu kɔni ye fɛɛrɛ balelen tigɛ maa minnu bɛ ka se ka wulikajɔ kɛ n'u ye wulikajɔ kɛ nin kɛ ka se ka tɛgɛ da maa 4 bɔɲɔgɔnko kan u y'o min kɛ fɛn min n'o ye sanu ye k'i ka dɔn k'o b'a la n'i y'a sɔrɔ u kɛra so ye ka se k'o daraki a yirala k'a fɔ ko nin waati in na k'u bɛ sariya ka bolo kan an bɛ fɛn min fɔ nin n'a ɲɔgɔnna fɛn fɛn bɛ yen yarabi Ala ka furabu kelen ka bali yɛlɛ ka woro ɲɛma jamana in bɛ se ka bila basigi minɛ kɔnɔ cogo min na n'an bɔra ye an b'a ladan k'a fɔ Bamakɔ kasobonba kɔnɔna na an ka lakanabaa minnu bɛ kɛra n'i y'a sɔrɔ olu ka baara ɲɛsinnen bɛ kasoladenw kɔlɔsili ma k'olu ye kasoladen dɔ ni ka se ka tɛgɛ da ale ka kasoladen min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a bɛ ka wulikajɔw de kɛ a b'a fɛ ka don ni chambre n'i y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ minfɛnjugu ye o biriki 2 bɔɲɔgɔnko k'o bɛɛ lajɛlen de tun b'a bolo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a bɛ ka don ni o ye nka ko wulikajɔ kɔni sera ka kɛ kasobo kɔlɔsilibaw olu kɔni sera ka fɛɛrɛ balalen tigɛ ka se ka bɔ a kalama ka se ka i ka dɔn k'a fɔ a minɛ min ye segin-kɔnɔnduga ɲɛ bɛ fɛn min na filenkɔnɔnduga ɲɛ t'o la ko nin waati in na a bɛ sariya ka bolo ka komini 3 o kiiri tigɛlama yira k'a fɔ k'a bɛ san 5 wɛrɛ kɛ kaso la maa caman ka fɔ la bi bi na an ka kasobo baarakɛlaw u bɛ wulikajɔ minnu na k'o de bɛ ka so ka se ka fura bɔ nin n'a ɲɔgɔnna caman ka woro ɲɛma an bɛ dugawu kɛ nin ɲɔgɔnna fɛn fɛn bɛ yen
yarabi ala ka furabu ka woro ɲɛma jamana mi se ka bila tileniya minɛ kɔnɔ cogo min na n'an bɔra ye mali ministre be n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ min ye ka dɔ ka fɔ gɛlɛya mana dɔw maaw ka daga kɔnɔ na ka se ka wuli jɔ ta ni ka tɛ ka olu kɔni ka y'u kɛrɛfɛ o ye ministre Umaru Jara ye ale bɛ taama na Mopti marabolo kɔnɔna na taama in kun ye jumɛn de ye ministre yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An nana jamana ka baara la Mopti kɔnɔ yan sabula i n'a fɔ a bɛɛ lajɛlen b'a kalama jamana bɛ kɛlɛ la ni kɛlɛ bɛ sen na mago tɛ ban fiyewu humanitaire la dɔw bɛ b'u sigida la dɔw bɛ degun sɔrɔ alhamdulillah an nana Mopti bi Mopti région Douanzan Bajanara an n'olu ye séance de travail kɛ an bɛ se ka humanitaire programme jumɛn dilan yaasa gouvernement ka dɛmɛ bɛ se ka teliya cogo di ani dɛmɛbaga jɛkulu fɛn o fɛn bɛ Mopti kɔnɔ yan nɔ Mali dɛmɛli la humanitaire kɔnɔ ka se k'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o ni gouvernement an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma yaasa an ka se ka jɔ k'an ka an balimaw dɛmɛ minnu bɛ degun kɔnɔ alhamdulillah o hɛrɛba in baaraw kun cɛra an bolo bi wulada in na nka ne fana o de fɔ ni duwawu kelen kɛra ne ye yɔrɔ o yɔrɔ u ka o ɲɔgɔnna tan kɛ an ka jamana sɔrɔsiw ye Mondoro o don dɔw bin na hali nin wagati in na u bɛ kɛlɛ cɛ ma yaasa ka jamana ka hɔrɔnya segin a ma jamana foyi t'an bolo ni Mali kelen tɛ tiɲɛ don anw y'a ta tasuma camancɛ la bi nka anw ka ŋaniya jumɛn ka jamana ɲuman dilan ka bila an denw n'a mɔdenw ni kɔtabagaw ɲɛ olu kana o jamana in ta a basigilen a tagalen ɲɛ a walanwalalen i bɛ se ka bɔ fɔ Kayi fɔ Kidal ka sɔrɔ i jatigɛlen tɛ o de ye colonel Assimi Goïta ani docteur Choguel Kokala Maïga ani gouvernement bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye o bɛ se ka segin Mali ma sira o sira fɛ a ka bonya n'a ka hɔrɔnya n'a ka danbe o segin a ma ni sira o sira ye an bɛ ka baara kɛ ka taa o de kan vraiment k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna an k'an bolo di ɲɔgɔn ma kɔfɛ jamana in bɛ mutation générationnelle de la cɛkɔrɔbaw n'i y'a ta politique kunda dɔw bɛ ka bɔ dɔw bɛ ka na n'i y'a ta diinɛmɔgɔ kunda cɛkɔrɔbaw bɛ ka dɔgɔya dɔɔni jeunes bɛ ka relais ta n'i y'a ta société civile kunda o kelen don o kɔrɔ anw bɛ o mutation min kɔnɔna na o jeunesse défi caman de bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ anw kan ka drogue kɛlɛ anw kan ka dɛlɛngaya kɛlɛ anw kan ka juin kɛlɛ anw kan ka gulɔmi kɛlɛ anw kan ka bɛnbaliya kɛlɛ anw de kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛlɛ kɛ min ye kuntilenna ɲuman hakilina ɲuman o kɛlɛ kɛ yaasa an ka Mali ka bɔ nɔgɔ la vraiment n bɛ profiter ka n dakuruɲɛ fila k'o wele ka n da lase jeunesse ma ala k'an bɛɛ sababu ma ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye. an bɛ dugawu kɛ ministre Umaru Jara y'a fɔ cogo min na jamana in ala ka bila sababa basigi o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye Bafulabekaw fɛ yen olu ka commandant ka se ka taa yɔrɔ dɔ ni ka taa ye o yɔrɔ tɛ dɔ ye dɛ maliden minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kɔni n'u jabala bɛnna jamana ni jamana kɔkanna ma olu ka kɛnɛ dɔ labɛnnen ka taa ye o kɛnɛ kan min ye ka dɔn k'a fɔ commandant yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ o ye Denba ye ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. n'i ye bâtiment en dur fɛn fɛn yan n'i ye c'est à dire denbatigi min kasilen bɛ so kɔnɔ bi ni olu bɛ yen nɔ ni u denkɛw musow b'u bolo u denkɛw tora ji la dɔw minnu bɛ yen nɔ u denkɛw maminamusow b'u bolo denkɛw tora ji la o bɛɛ sɔrɔla mun fɛ ça veut dire que an ka diaspora kuma hakili sɔrɔ a ye bi k'i organiser a dɛmɛ dɔ filɛ nin ye dugukolo min dira yan nɔ o ye dɛmɛ dɔ lɛ n'i bɛ yɛlɛ yiri la i b'a daminɛ n'a dugumala de donc dugukolo nin dira u ma dugutigilakaw fɛ ka commandant ka accompagnement k'a la pour que a ka se ka kɛ an nana bi ka na an y'a jɔ a la k'a ye pour que a ka se ka dɔn k'a fɔ ko sisan sɔrɔ de kɛ a ka kɛ ka nafa ye u ka effort kana kɛ fɛn ye ka kɛ fɛn pɛridilen ye k'a daminɛ anw na ka se préfet la ka se gouverneur la ka se gouvernement la ka se président la u bɛ se ka fɛn fɛn ɲini an fɛ ni a se bɛ anw ye gouvernement tɔgɔ la an b'a ɲini u fɛ min se t'an ye an b'a ɲini an ka bolo localement ici an b'a ɲini aw fɛ sanfɛ a y'aw fanga fara an kan. an baladan k'a fɔ a fɔra cogo min na yarabi ala k'a bila minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn ka fɔ an ka jamanaden dɔw ye minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ye maa colocololenw ye ni wulikajɔ taara ka ɲɛ suma ni gɛlɛyaba o sen fɛ an baladan k'a fɔ bi na u donna an ka jamana kɔnɔ na olu ye ka dɔn k'a fɔ ni maa dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u ye ɲɔgɔn ye avion kɔnɔ na o kɔni y'a yira k'a fɔ ale bɛ dɛmɛya ta ka ɲɛ suma maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ gɛlɛya sɔrɔ n'u bɔra Maroc ka na an ka jamana kɔnɔ maa tan bɔɲɔgɔn malidenw olu yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. ne tɔgɔ Ɲariga Danbele an bɔra Maroc refilɛman na ka na tiɲɛ yɛrɛ la degun sugu bɛɛ dɔ y'an sɔrɔ depuis n'an bɛ Maroc fɔ yan nɔ an bɛ kaso la yen nɔ. mun de y'a don kaso k'u y'a minɛ nɛgɛda la dɔrɔn ka taga n'an ye dɔrɔn k'an fermer quoi grâce ta don quoi n'i bɛ fɛ ka taa Espagne donc i bɛ grâce ta ka don mɔgɔ caman b'an na olu donna u y'olu labɔ k'o di Marokɛnw ma u tilara k'olu fana enfermer quoi fɛn fɛn minɛ u y'an bɛɛ enfermer dɔw sen karila dɔw bolo karila dɔw yɛrɛ sara yen nɔ quoi bon foyi yɛrɛ ma digi an na n'a fɔra tuguni an faso ye o y'an Maliba in fana ye an sera yan nɔ tuguni c'est à dire mɔgɔw bɛ k'an kɛ ɲuguntɔla fɛn ye quoi dɔw yɛrɛ bɛ k'an ye carré kɔnɔ yan ninnu ye dorogutaraw de ye a donna ta a bɔra tan c'est à dire a y'an tɔɔrɔ walayi a y'an tɔɔrɔ n'a fɔra an bɔra wari jamana kan ka n'an faso jamana kan olu min fana kan k'an nadon ka ɲa mɔgɔ yɛrɛ bɛ k'an ye carré kɔnɔ olu fana bɛ ka siran an ɲɛ quoi tiɲɛ yɛrɛ la an jigila misɛnya quoi an bɔra an bɛ taa fɛn ɲini ka n'a faso de jɔ parce que
an bɛ yɔrɔ min n'i y'a an yɛrɛ bɔra an y'a ye solution de tɛ yen sinon an faso ka d'an ye ni fɛn b'an bolo an tɛ sɔn ka bɔ an faso la k'an bɛ taa wali jamana kan quoi parce que tunga ye fɛn min ye a ma nɔgɔ quoi. Ne tɔgɔ ye Musa Tarawele ne nana ka bɔ Marɔku. Marɔkuya ninnu u bɛ k'an tɔɔrɔ an mun bɛ aventure la yen nɔ u bɛ nin k'an faga an kɔni bɛ min fɔ Mali ɲɛmɔgɔ ye u k'u hakili to tungaranke don nɔ toujours an mɔgɔ mun bɛ Marɔku yen nɔ walahi u bɛ nin k'an faga k'an ba yen nɔ bon an bɛ min kɔni fɔ ɲɛmɔgɔ ye u k'u janto aventure la nɔ côté aventure sɛgɛnna u ɲɛna dɛ walahi. Mun de b'aw bila ka taa Marɔku jagoya la? Gɛlɛya de b'an bila ka taa parce que moyen t'an ye nɔ an bɛ yan nɔ an tɛ baara la n'an bɛ baara la an tɛ bɔ yan Mali ka d'an ye ka tɛmɛ sini kɛnɛya kan n'i y'a ye an bɛ taga moyen de t'an ye o baara ntanya fana de bɛ k'an bila ka taa o tɛ mɔgɔ si tɛ sɔn ka bɔ i faso la ko tɔn ka diya n ye kosɔn gɛlɛya de b'an bila ka segin tuguni quoi o tɛ kɔni an yɛrɛ bɛ degré min na tan an bɛ segin parce que an yɛrɛ nana Mali la yan an yɛrɛ bɛ se aéroport kɔnɔ yɛrɛ dɔw bɛ k'an ŋɛɲɛ yɛrɛ parce que anw de bɔra prison na u y'anw bɔ prison na dɔrɔn ka mulɛti k'an tigɛ la ka na n'an ye yan an ye cogo la mɔgɔw bɛ k'an ŋɛɲɛ aéroport kabini a daminɛ na aéroport kɔnɔ bɛ k'an ŋɛɲɛ parce que an bɔra prison na dɔrɔn prison direct la k'an bila aéroport kɔnɔ u ye mulɛtiw bɛɛ k'an tigɛ la o sinon i b'a fɔ ko guerre bon an kɔni bɛ min fɔ Mali ɲɛmɔgɔ ye wallahi u k'u janto aventure la o tɛ a ma nɔgɔn dɛ u ka prison a ka jugu ka dan tɛmɛ an kɔni bɔra ka mɔgɔ mun kɔni to yen kɔni ala k'u ɲuman bɔ i y'a fɔ mun bananen don ala ka dɛmɛ k'u ye o kɔnɔ tɛ cɛ mɔgɔ caman bananen don bon maliyɛn min bɛ prison na yen nɔ kunjili t'a ban dɛ an kɔni bɛ min f'i ye wallahi u ka sabali Mali ɲɛmɔgɔw u ka sabali yɛrɛ de u ka mɔgɔ min bɛ prison na k'u bila u k'u libéré o tɛ mɔgɔ joginnen ka ca yɛrɛ yɛrɛ prison nɔ de an mɔra ye e yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ anw ka cogo la o y'a kɔrɔma sure fɔlɔ hali sabara ɲuman t'an sen na cɛ an bɛ cɛkɔrɔba min fɛ yan wallahi cɛ an b'o fɔ k'o barika da wallahi. An balada k'a fɔ ni tun ye maa minnu ye n'i y'a sɔrɔ n'olu yɛrɛ n'u wolo wulila ka bɔ yen maa min kɛra so ye n'u n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ avion kɔnɔ n'o de kɛra so ye ka dɛmɛ an yɛrɛ ye k'o ɲini u tɔgɔ la an ka yɛrɛ lamɛn ale b'a ɲɛfɔ n ye. N tɔgɔ ye ko Alfaruku Ture Tumbuktu ne sigilen bɛ Faransi ninnu ala de y'an ka sira kɛ kelen ye n ye avion ta Faransi ka na Maroc ala y'a kɛ ne selen Maroc an bɛɛ ye avion kelen ta ɲɔgɔn fɛ Maroc ka na mais ne kun m'u ye avion kɔnɔ fɔ an jigilen aéroport la n y'a ye u bɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ saki t'u bolo minɛn t'u bolo foyi t'u bolo dɔw y'a fɔ n ye ko ninnu i bɛna sɔrɔ u y'u refilé de ka bɔ Espagne ne fana y'u ɲininka ko aw bɔra Espagne de wa ko non k'u ma bɔ Espagne ko Maroc kaw de y'u refilé parce que u kun b'a fɛ ka taa ji sira in de kan ala y'a kɛ u y'u minɛ sira la u y'u bila kaso la ka tila ka u bila ka na bon ne yɛrɛ bolo fɛn dɔw bɛ population tɛ se ka ko dɔw faamu mais ni Maroc fana bɛ nin kɛ a t'a kɛ k'a fɔ juguya kama dɛ a bɛ ka ye walidenw bɛ ka sa ji kɔnɔ cogo min ji kan cogo min na i bɛna sɔrɔ a hinɛ fana b'u la donc solution kelen min b'u bolo o ye de n'u sera ka denmisɛnnin minnu minɛ k'u lasegin u kana taa sa ji kan mais du fait que denmisɛnninw ye ŋaniya ɲuman de ta ka taa fɛn ɲini ka t'u fami dɛmɛ a ko tɛ se ka k'u la cogo si la parce que u ma se u ka destination na bon ala y'a kɛ n'u ye u sera aéroport la ne fana n ye magɛr'u la hinɛ de ye dɔnna ne na k'u dɛmɛ ala kama ne t'u dɔn 3 heures du matin taa yɔrɔ t'u la u ni fɛn ma na donc ala y'a kɛ n y'a fɔ ne ni minnu bɛ avion kelen kɔnɔ n'an jiginna u kun bɛ ka lakɛ kɛ n y'a fɔ an ka nin denmisɛnninw ninnu dɛmɛ ne kɔni bɛ taa n'u ye n ka so u bɛ si ye ni dugu jɛra an bɛ taa ministère voir n'u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min u b'u dɛmɛ o tɛ parce que a nana sɔrɔ baara jiginna ne kɔni ka ŋaniya ye de ka denmisɛnnin ninnu dɛmɛ maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a bɛ nin ɲɔgɔn situation na n'an bɛ se ka dɛmɛ ɲini État fɛ pour que an denw ka se ka lafiya u kana tɔ ka taa sa ji kan. An balada k'a fɔ ni tun ye Alpha Touré ni tun y'ale kan ye dɔ yɛrɛ tɛ ko ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin o ma ala k'a tila sabati n'an bɔra ye faraɲɔgɔnba dɔ kɛra musolakaw olu tɔgɔla min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye kɛnɛba ye n'a bi to ka sigi o tako sabanan kɛnɛ kan min kɛra CTB la an balada k'a fɔ kɛnɛ kan musolaka ninnu yɛrɛ b'u ka sariya di a ko senfɛ an k'u lamɛn. N bɛ foli jubaju lase togodala musow bɛɛ lajɛlen ma aw minnu cɛsirilen don aw sigidaw la aw minnu cɛsirilen don denmisɛnninw ka kalanko la aw minnu cɛsirilen don du baarakow la aw minnu cɛsirilen don sɛnɛkɛ baarakow la k'a sɔrɔ aw ma taga ekɔli la aw nɔ bɛ ye musow jɔyɔrɔ Mali jɔliko la wala an bɛ ka taa Mali kura la mais n'a fɔra musow est ce que duguba musow dɔrɔn ko don
ngo monsieur le ministre ngo togo dala muso fana bena na yirila ku fana joro be mali joli ko la de ngu be ano be muso keme duru bo an be interpeller k'a fɔ aw be famille la nunu aw tɛ ka u senw don baara la aw tɛ k'u ka degun an'u fɛlaw ta baara la nin y'o de tan nin y'o de dayɛlɛnnen togodala musow bɛ se cogo min na ka cogoya sɔrɔ u bɛ se ka kalan sɔrɔ cogo di u bɛ se ka kasabi sɔrɔ cogo di pour que u bɛ se ka u ka baara minnu kɛ i n'a fɔ nakɔ baaraw ni sɛnɛw ni fɛ u bɛ se ka yiriwa cogo min na. an ka sɛnɛfɛnw bɛ tiɲɛ an bɛɛ laɲini min fɛ u ka an dɛmɛ giriyazi ra a n'a furaziw giriyazi ko y'a ye an ka bagan fana b'an an ka ko bɛɛ tiɲɛ i mana fɛn lɔgɔ kɛ ka sansa dilan bagan bɛ don a kɔnɔ k'a bɛɛ tiɲɛ. an balona k'a fɔ ni tun ye musolakaw kan ye o kɔfɛ minisiri b'an ka jamana kunna n'i y'a sɔrɔ e ka baara ɲɛsin mali kura ko yɛrɛ baaraw yakubali ma Ibrahima Ikasa Maïga tun bɛ kɛnɛ kan ale ye min fɔ o filɛ. ka aw fo aw yɛrɛ ye k'aw fo faso jɔ la parce que aw ma fanga kɔnɔ aw ma jamana nafolo kɔnɔ aw ma jamana cakɛdaw kɔnɔ pour que gɛlɛya min bɛ aw kan a bɛ aw denw kan a b'aw ka denbayaw kan a b'aw ka kabilaw kan a b'aw ka jamana kan aw ka sira ɲini o la ka a gɛlɛya gun ka bɔ aw yɛrɛ kan aw y'o baara de kɛ fo ka na nin sɔrɔ ka aw kulu sigi yan bi an balakaw an musow an denw nin ye jama barikama ye. an balodan k'a fɔ ni tun ye minisiri kan ye a fɔra cogo min na kumakan min b'a sen na n'o ye jamana ɲɛta ye ala k'o sabati n'an bɔra ye katikaw fɛ sifinnakaw olu ye wulikajɔ dɔw kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'olu ka lafiya yɔrɔ minnu ni fiɲɛbɔda minnu bɛ n'o ye foroba yɔrɔ ye k'olu b'a la ka don ngalama na ka taa fɛ yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma an k'u yɛrɛ ka sira lamɛn. ne ye Mumini Bama ye ne ye Tomo association président ye an kɔni bɔla bi ka wele bila diɲɛmɔgɔ ma vraiment degun b'an ka sigida la pour que bɛɛ ka bɔ a degun kalama n'o ye degun jumɛn n'o ye an ka place publique mun bɛ yen n'o ye misiri place école place église place ka se sugu place ma vraiment a dira quartier ma ka tila k'a minɛ ka to k'a feere donc vraiment an kɔni bɛ a ɲini autorité fɛ yɔrɔ min bilara sigida la mɔgɔw ka lafiya kama donc u ka a lajɛ u k'a to sigida bolo. ne tɔgɔ ye Abdurahmane Maïga ye ne ye école maître ye vraiment an bɛ sigida kɔnɔna na an degunnen don ni degun tɛ fila an degunnen don ne tɛ se k'a faamuya a bɛ sigi kɔnɔ karew tɛ se ka bɔ ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ ko tɛ denmisɛnninw bolo misiri o ye problème ye école o ye problème ye n'i ye Tomo cɛ k'a jateminɛ Tomo ye quartier belebele mais école so tɛ yen denmisɛnninw bɛ bɔ yan ka sɔrɔ ka tagama ka taa fo kɔkɔ n bɛ mɔgɔ dɔn minnu ka denmisɛnninw ye école bila ka sababu kɛ c'est à dire mɔgɔ tɛ sɔrɔ min bɛ se ka taa denmisɛnninw bila école la mais ni est ce que ni école b'an bolo yan a bɛ se o ma wa donc an ka place publique bɛɛ bɛ ka feere o la n bɛ yɔrɔ min na vraiment n dusu cɛnnen don autorités kɔrɔ vraiment an kɔni association sigira o de kama pour que sigida in a ka se ka taa ɲɛ cogo min na fɛn o fɛn bɛ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que an ka se ka gɛlɛya wuli ka bɔ yen ani faamaw ka dɛmɛ k'u hakili to vraiment sigida ka espace vert la espace public la place publique dɔ fana bɛ kɔfɛla la a place publique ka bon mais a place publique y'a a bɛɛ jɔ ne y'a ɲɛ dara kan don min na vraiment a ye n tɔɔrɔ donc o yɛrɛ ye ne tɔ funteni donc an bɛɛ ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a kɛ kelen ye vraiment pour que an ka espace vert an ka se k'u lakana cogo min na. an balodan k'a fɔ ni tun ye kati sifinnakaw kan ye a fɔra cogo min na mɛ ni sogo nɔfɛ o tɛ min ye ala kɛ hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye dɔgɔ firi ale marabolo kɔnɔna bi fala kɔfɛla la kɔsabɛrɛ in na kunnafoniw tun carila k'a fɔ ko maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'u jenina ko hali bi ko maga ma se ka k'a si fure la k'u kɔni kelen bɛ ka don k'a fɔ u tiɲɛnen dɔ ye yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma min ka don k'a fɔ jabali marabolo kɔnɔ na dugu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni dɔgɔ firi marabolo kɔnɔ n'u bɛ wele ko firitona fulakɛ dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Umaru Bari la ale b'an bolo nin kɛ ka nin waati na e jɔnni. ne tɔgɔ ye Umaru Bari ne bɛ jabali fala kɔfɛ firitona dugu ninnu la. jabali marabolo kɛrɛnkɛrɛnna falakɔfɛlaw u bɛ cogo di bi. falakɔfɛ gɛlɛya bɛ da dun la gɛlɛya bɛrɛ bɛ da an kan maa tɛ se ka taa gɛnni kɛ maa tɛ se ka taa sugu la maa tɛ se ka taa yɔrɔsi a gɛlɛya bɛ an kan kosɛbɛ bɛɛ maa 35 o de minɛna ka jeni dogo firi yɛrɛ commune la wɔtɔrɔ danga e yɛrɛ dula sɔrɔ e b'a yɔrɔ dɔn o maa yɛrɛ 35 bɛ u ma sutura foyi ma k'olu gade bɛ ne yɛrɛ taara jɔ ka ne kɔrɔkɛ minɛna misi gɛn yɔrɔ la maa 3 bɛ minɛna misi dɔrɔn de bila la an taara n'an ka kɔrɔkɛ lajɛ o yɔrɔ la maa y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu ciɲɛna maa tɛ se ka dɔw yɛrɛ pewu maa 35 o bɛ yen o bɛ ciɲɛna dɔn fansi kɛra ka k'u jeni maa o maa ko o ti ciɲɛ ya dunba ye e bɛ se ka mɔgɔ bila ka na an bɛ taa yɔrɔ jira e yɛrɛ dunba ye wɔtɔrɔ danga ko ne b'a dɔn sadi e dogo firi k'a ye maa o maa ko a ma kɛ a tigi ma ciɲɛ fɔ a kɛra pay maa 35 bɛ yan bi o ma taa
o kofe fulaw mum bi koloni san ani farabu ke kilo bisaba ni duru fanga utara yalla ya suraka ani fulaw mum bi ani bella mumina ka faga ufana ma bidnani ani duru o be faga yoro kede o fana mo be ali sa o mata ankoni ambi jabali ko non laka anta do ambi muke gen sey boy tebile dulay o gele de danka sego fen be yoro mo foraji an ko min la ebaka do ankoni mun kadi an yes mum bi nani lafiya am mogo bi o dela si wala ma o bi nani kele muntiba bara shara yoro mun sa kera si wala ma de bara be nyesira am fulaw dara dora den nde tara sugula do minana nyono galbari kon do minana ndisi dayro la do minana ka du yere kon jadi su ka kele o konti porble kan mawo ma yera abi kele ko jadi o ma be ama o ti da mawo ma e yera kaba abana de ko ni fulay ka ba idi sala o de gele danka an ko mun kadi anye si wala man ka dadila malla sigi ka kuma o de den ambi kuma de ka be o de binani be ego ko wuligata munu bala ka ke ka nyasi marabule ma ku bala ka siala wolo ma ka kerene na ku bala ka gele nu ta ka nyasi sia do ma no e flala ka wi munde la gele bala ka ta ka jesi flaw do ma ka suro sia chama ba bi marako no e munde la obuka ke mun nana ni wa afo jihadi su be jihadi su si be bala ma kelente si mun ta atifu ka o be kera jihadi su de kama fulaw bi kele fulaw dama de jihadi su yawa manga mun kera mo do si sa kera munu ya filme ka do ka de bala ka o ti fula ka yo jihadi su kele manga ke si ya kere jihadi su ko ne jihadi su de si o do na do na jihadi su la abi jihadi su de akanga kele fulaw bala ma were bala fulaw damati mawo ma ko fulaw damati amati ko amala dan ka foni tuye Umaru Bari ni tuyale kanye ambe femi fo jamana mbasi na lafiya la ko sabati nambura ye kerana mi e dabakan kerefe yorombe na bele ko tigera Musa amala dan ka fo yoro ina ko wuli ka jo kera kanye siema ko wani wati nun kona na fana ko lakana bala ko ne ka wara lembe mi ambal maga wara ni watina ni ya surbe talike Hamad la ale reba mbula Ahmad Ba angalame ne to ko Hamadi Ba ne kum da kamsa ko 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 ni ka bi ko ni ne ayimbla don so ya fula ke mun fa salongo kamsa go ne adogo ke don so di kem ka enseigne wu nyeti saka da bagan ka fiu kunungo sikere Musa yeno ya fula ke chakar ba fa yeno abi sam bi woroni nani nyagom ba ya fa yeno kumbe bani saka no yo chekata jonu ya faga don so kondo anta do ka fu bi boyor jume don so kondo munde la utara faga foi ube ka be mogo ka doro ka damine bi dila kanasi bitrola kanasi fe indi dila mi si sende kata en kana fo be 5 ende 5 uyuru ka bamana munum be yer kam so sende kata munga madido baga gufu be na ko tigi nama la jaka fo malifa mo yo ko ne ko wuli ku joyoro fa nin ko ina nin ko gelera marfa tigi fila jamana kile kono ubi mogo faga ka tana kan nafule walma nuya muyu nato no bolla kata ka yere nyin uba kan nafule be ngata foi diti soro walma nuya tigi soro kan nafule cera uba fa ka tani nafule ale bi fa nafule bita tiara an sengena nyenina de uma fula wolo mo lata ko ni be ko na ko jakuma ni nyina ale be mana ko baga bere jile be ko ngone ko be nyini kufa uba ka jamana bere jile ke fanda ndama ko na mo ko sigi ka ke kilenya fente wulu bolo utta to fenti ko do dal wallahi betro ko nani kunandu mogo ya mogo sengede e miti komini bio be ko na fo mali korole la halna kadi ni tamana sirala ni sengene bi sira bla kidda ka suna foyti soro e miti komini foro foyti fulani bamana ni sura ka bere jile nyame nyona kon be ko na fo mali korole be ci gomun barma bile ka komini abado ka fo toro ko ni foyti wulu ka yorla bi numa la joka singa korta ko boyo ya silame sengede ka damini ende 5 be 5 indi dila bamana yere kam so sira na ka tay no taru ina akaline do no fiam fo mun tare na boke fandai don so dikken ka on nyeni bi halna nya dum ka antifa ulu hamina awni dozo bi nyoko sura museve wuli ndaka do jamana kono nyeti dan na fulo tigi sika ite fulay te bamanay muna dozo de farajo ka barfata neto sababu ko ndo ka ko ni be jamana kono be ka commune ko ni tora ka damne zuru ko na fo be sese commune be ko commune be jile tora amarfa kon ta kun sababu ye neta sababu dum ugo kuye marfata ko ga jadi su kumbe jadi su ko naba dal na fo jadi su kile be zuru la suina usiti fi zuru la ulu bi sa jadi su kumbe jadi su kile na jinna zuru la be ta nyono ni sirbalete ulu bi sa jadi su kumbe be ka silame udi tora fandaw dama di tora ulu bi sa jadi su kumbe Allah foro ko jadi si sira zuru la iba soro ulu temena nyononga nama la jaka fo sorda si uku joyoro fa on sengena de ego dozo nu tabara la jadi su muna o masaka do dugu ko nanai jadi su dugu fion fel ni dugu mun ko don so te no bitemo ko don so te dugu fion mun ko mo ko to dugu la ego ko dozo be dugu mun ko na jadi su bi doy muna o mana betra daga no fe ani ngono daga muna jadi su mana ulu no fe mun balika se yen ko ni netu o sababu ko ni doka ne ba do te saka jadi su kumbe de salango tara mi si do gem fo bede sinza kono bamana mi si do tara genga bo fo atigu ka dukono ke jadi si yala utte don se yala yuka bagaw gem ka ci fu fala ko min bere jile bo kala ambalo dan ka foni tuye Hamad Ba ya foto mina fo fianga jamana basigi lafiya ala ko sabati an ɲininkali ta ka ɲɛsi dozorakaw ma olu y'a yirana k'a fɔ ko ni kuma min fɔlen filɛ olu ta kalama wa olu ma wulikajɔ kɛ k'a fɔ k'u bɛ taa maa ka daga nɔfɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye
mi e ka dɔ k'a fɔ bafulabɛkaw farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ ko jɔnya ko kuma minnu tun bɛ sen na n'o kɛra wulikajɔ ye k'u ka maa dɔw minɛna k'a fɔ k'u ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin sigidala u yɛrɛ ka maa dɔw ma n'o ye jɔnw ye k'o kuma min fɔra ko sababa tɛ wa u bɛ fɛn min fɔ fanga ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kan ka se k'i bolo bɔ maa minɛnenw kan na min y'u ka lafatalikɛla n'i y'a sɔrɔ avocat ye Mamadu Tarawele ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. Jɔnya ko in tɛ tiɲɛ ye bilen nin dugu ninnu na jɔnya wale tɛ yen bilen parce que tout simplement ladalako de bɛ a yɔrɔ ninnu na ladalako ninnu kɔnɔna la ni mɔgɔ wɛrɛw nana sisan ko ko ladalako ninnu k'olu jagoya la ka degun dɔ u ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka gɛnɛ dɔ u ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o degun de bɛ ka exploiter maintenant sur le terrain de l'esclavage alors qu'en réalité esclavage ko tɛ sen na yen donc ne b'a deli ko ne ka ko bila hukumu kɔnɔ ne b'a bila o de kɔnɔ dɔw nana ka mésentente créer ka bɛnbaliya créer mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnbaliya ye ka a tɛnku jɔnya la alors que jɔnya tɛ yen seulement wale kɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ni événement bɛ ka kɛ sisan bon u b'a fɔ ko ka taa jɔn wele u bɛna misiw faga mais a ma fɔ ko a ka taa wajibiya a kana faga ou bien a k'a boson o tɛ wajibiya a kan parce que n'ale y'a faga sisan ale de b'a ɲɛna ta ka taa n'a fɛ yen nɔ a b'a tɔ di misitigi ma bon o ye ladalakow de ye tantɔ mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ bilen ko ye jɔnya ko ye suivi d'inscription b'a ka baara la effectivement an tun ye laɲini fɔlɔ dɔ kɛ pour que mɔgɔ ninnu ka bila u ka segin ka taga a mɔgɔ ninnu na a mɔgɔkɔrɔba de ka ca à part un seul jeune qui a 19 ans ou 20 ans sinon a la denmisɛnnin ye mɔgɔ san 50 san 3 fo ka taa se fo san 70 la bon minnu minɛla fana dugutigiw b'u la alimamuw b'u la notabilité wɛrɛw b'u la bon baga kɛra dɔw yɛrɛ ma dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ o dara a kɔrɔkɛ su de kan kana a ka dugu la ka su don a ni yɛrɛ furu bɛnna u y'ale fana minɛ ko tɔgɔ fara a mɔgɔ ninnu kan donc n bɛ se k'a fɔ n'an m'an kɛcogo dɔn a ko bɛ ka kɛ fiɲɛtɔ bere parce que vraiment il faut qu'on série les choses pour savoir mɔgɔ minnu impliqué len don kosɛbɛ nin wale ninnu na sinon k'a fɔ ko u yɛrɛ minɛna jɔnya wale yɛrɛ kun kɔrɔ mɔgɔ fɛn fɛn minɛna o si ma minɛ jɔnya wale kun kɔrɔ ko in na manipulation ba de b'a jukɔrɔ minnu b'a fɔ k'olu ye jɔn ye o y'u yɛrɛ ka kumakan ye olu de taara bin lanbɛ mɔgɔw kan denmisɛnninw kan k'u minɛ k'u siri k'u bolow da ɲɔgɔn kɔ k'u maltraité k'u photo ta image la k'o bila réseaux sociaux kan k'a yira mɔgɔw la a y'a lajɛ an bɛ ka traiter cogo min na ka sɔrɔ olu de bɛ ka dogo traitement kɛ lanbɛ mɔgɔw la donc o image min bilala réseaux sociaux kan u bɛ ka kɛ kun min na olu de b'o kun dɔn dɛ. an balɔrɔ k'a fɔ nin tun ye lafatalikɛla dɔ kan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu bɛ bakosoladen minnu bɛ yen olu bɛ se ka bila cogo min na Mamadu Tarawele an bɛ dugawu kɛ ala ka a ko k'a bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Sugunikura musow y'a yira k'a fɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya fura sugu gɛlɛyaba de b'olu kan bi bi na olu ka yɔrɔ ka se ka minɛnw na bi o kɔni kɛra dabalibanko ye olu fan fɛ u ye fara ɲɔgɔnba kɛ u ye kuma min fɔ sibiridenw o filɛ. ne ye Minata Jakite de ne bɛna kuma comme tura musow tɔgɔ la Sena Mali tɔgɔ la min bɛ ka kɛ musow la an bɛna an ka dusukasi de yira sugu na k'a yira Sogɛli la a n'a ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ an bɛɛ lajɛlen de ye transition in dɛmɛ ala ni Sise tɔgɔ la mais bi fɛn kɛra musow la min ka jugu u taara bi Sugunikura muso furafeerelaw kan u ka gaw kari fɛn wɛrɛ tɛ yen dɛ kamanagabagatɔw muso cɛsabagatɔw a ɲa tɛ nkɔnɔ dama o de bɛ place na u taara ka t'u ka gaw kari k'u ka sigiyɔrɔ bɔsi la ko Adama Sangare Lamini Kulubali ko k'an ka place bɔsi se wɛrɛ dun t'an ye an b'a fɛ k'an ka wele se Asumi ma k'a se Sogɛli ma n'u bɛ min kɛ senkɔrɔjugu minnu b'a fɛ k'u ka fanga tɔgɔ tiɲɛ u ka jateminɛ kɛ n'o tɛ Sena Mali muso an bɛna bɔ Mali région bɛɛ an bɛɛ bɛna bɔ k'an ka dusukasi yira k'an ka tɔɔrɔ yira sabu fantanw u t'a fɛ fantanw ka balo fantanw jigi ye sugu fiyɛni de muso hɛrɛtigi o tɛ taa sigi olu in sanfɛ Bamakɔ bɛɛ b'a kalama fura sugu ye min ye hali o don na u ye tenintigi minnu bila ka taa yɔrɔ ci hakilima fɛn b'a la u b'a dɔn yɔrɔ ɲɛ yɔrɔ sugu min musow t'i to hɛrɛ la ka taa cogo si la musow de bɛ yen san kalo 12 u b'u ka doni ɲini ka bɔ burusi kɔnɔ ka na ni min ka fura banna u bɛ segin ka na yan'o ka na u ka segin ka taa mɔgɔ wɛrɛ bɛ na u k'a lajɛ fantanw ɲaji bɔlen don dɛ tɔɔrɔ bɛ musow kan mɛ kɛrɛnkɛrɛnyala nin kulu musow degun b'u kan ala de b'a dɔn. ne tɔgɔ Maretu Jakite ka bɔ Lemuruba sugu la commune de tɔgɔ la sugu 13 bɛɛ lajɛlen ne bɛ kuma n'a bɛɛ tɔgɔ ye n'i y'an selen ya bi sɔgɔmada in na suguko kibaruya don parce que an ye gɛrɛfuba min boloda waati la faamaw y'a yira an na k'a fɔ k'u bɛna sugu kɛ titiri an y'a ye sugu titiri a baara daminɛra mais baara daminɛra minisiri 11 de papier signé papier kunfɔlɔ bɔra ka an yɛrɛ bɛɛ y'o ye k'o ko sɛmɛntiya mais min ye baara tɔ ye ka titiri yɛrɛ bɔ k'a di o ma se ka bɔ fɔlɔ mais an b'o titiri bɔ kɔnɔna na an balima minnu bɛ fura sugu la Kuluju la n'o ye Sali Sagara ka yɔrɔ ye san 40 ni joli bɛ yɔrɔ la an y'an bɔra min kalama o don tilegan fɛ gendarme mɔgɔ 50 ɲɔgɔn u nana ka na yɔrɔ bɛɛ kari ka tɔli kura kɛ ka yɔrɔ kori bon an b'o lahalaya de kɔnɔ bon ne kɔni bɛ k'a yira an filɛ Famakura min kɔnɔ nin ye k'a yira Famakura la an y'u soutenir mun kama parce que u ko k'u b'an ka sugu kɛ titiri ye mɔgɔ k'a bɛ titiri bɔ i ka sugu la i bɛ k'o tigi fɛ mais an filɛ yɔrɔ min na tan nin ye Fangakura yɛrɛ suma cira an bɛɛ nun na an yɛrɛ tun ye Fangakura bila yɔrɔ min na donc an bolo falen tun b'a la cogoya min na tiɲɛ yɛrɛ la an bolo bɛ ɲini ka bɔ a kɔrɔ parce que a jigitigɛ bonyara tile damadɔnin na an bɛna wulikajɔ kɛ Sena Mali muso bɛɛ
bɛɛ k'a daminɛ Bamakɔ, Kita, Kaye, Sikaso, Tombouctou, Gao, Kidal. N da sera min tɔgɔ ma, n da ma se min tɔgɔ ma. K'a daminɛ région bɛɛ la, an bɛna bɔli boloba dɔ da. Donc muso bɛɛ bɛ bɔ o don. O don kɔni diɲɛ bɛɛ bɛna ye min bɛna kɛ. K'a daminɛ commune 1 na ka na 6 la a bɛɛ bɛ bɔ. K'a daminɛ région bɛɛ, Sena Mali bɛ yɔrɔ yɔrɔ. Denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan muso bɛɛ a bɛɛ bɛ bɔ. Bon n'an bɔra fɛnɛ, Ala ka kɛ la fɛnɛ, an fɛnɛ dama tɛna bɔ. A kɛra cogo cogo an cɛw bɛ bɔ an kɔ, an denw bɛ bɔ an kɔ. N'Ala ka jɛ inshallah. Ne tɔgɔ Umu Konate, Suguningura muso feere yɔrɔ la. An ko alhamdulillah ni fanga kura in na. An la fɔ ko Ala de ye. Parce que min kɛra anw na fɔlɔ, an kun hakili la anw ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna anw sɔrɔ. Mais fɛn anw sɔrɔ sisan n'o ka jugu ni kɔrɔlen. An kun ye ni Asimi fanga in ta n'an bolo 2 ye k'a dan kɔ la k'an jɔ. A k'a ban ka sugu kɛ titiri ye. A kun diyara an ye. An y'a minɛ n'an bolo 2 ye. Mais an nana ka mun ye fanga in kɔnɔ. Ja fanga in bɛna sigi ka kɛ Maliko a bɛna sigi Mali musow de kan. Anw sigiɲɔgɔnw a n'an balimaw n'an baarakɛɲɔgɔnw. An ka place tɛ nin sugu kura sanfɛ Kuluju la. Saw kun bɛ yen. Ɲamafili yɔrɔ de kun don, gabakuru de kun don. Place in sigilen san 41 depuis Musa bɛ fanga la. An ma tigi yɔrɔ in na. Bon Adama Sangare ko sigiyɔrɔnin n'an m'an da hirimɛ ɲini ye. K'an denw lahinɛ ye. K'an cɛw ladɛmɛ u ka du kɔnɔ dépenser la yɔrɔ in na. Adama Sangare nana ka n'o yɔrɔ in minɛ. Tile se kunjɛ fɛ. K'o feere dɔ ma ko Lamini Kulubali. An ma Lamini Kulubali y'an ɲɛna fɔlɔ dɛ. Yɔrɔ ko in daminɛ ni bi cɛ an bɛ tribunal caman na. An Lamini Kulubali an ma sigi ka kuma. Bon o don na u ye faamaw bila ka na yɔrɔ in kari ka tɔli genga la. K'an ka minɛnw cɛ k'u fili. K'an bolofɛnw tiɲɛ. O y'anw jigila misɛnya Asimi ka ko la. O y'anw kamana gan Cɔkali ka ko la. Parce que an kun y'an jigi sigi de k'an jigi Ala k'an jigi Ala kira k'an jigi k'olu ye. K'u bɛna Mali musow ɲɛji cɛ. Nka anw ta kɛra kasi ye fanga kurako la. An ta kɛra si ɲɛnɛ ye fanga kurako la. O fana an bɛ min ɲini Asimi Cɔkali fɛ. Justice juguw ye jamana kɔnɔ. A ka sɛrɛkɛ k'u ladilan. Justice bɛ zone de dɛmɛ cɛtigiw kan. U bɛ zone de dɛmɛ sentanw kan. An balona k'a fɔ ni tun ye musolakaw kan ye Suguningura kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔ k'a fɔ fura sugu u ka kulu in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kulu o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ Sena Mali ɲɛma ye Abdoulaye Cissé ale yɛrɛ CNT ma ye bi ale yɛrɛ b'a ka dusuma kasa jira waleya mun bɔra ka kɛ an ka Cissé lamɛn. Don min an k'an bɛ gɛrɛbu boloda o ye minisiri 7 kɛ k'an reçoit u y'a yira k'a fɔ an ka laɲiniw ye min ye an y'a yira an sugumɔgɔw ka laɲini o don an ni transporteurs ni bouchers an bɛɛ kun bɛ yen mais min da maga anw de ta la anw ta o ye ka Mali suguw kɛ titre ye pour que an ka kisi ka bɔ sugu mankan ninnu na o titre o kun engagera ka ban état de lieu kɛra Bamakɔ sugu caman état de lieu kɛra région 11 u taara o état de lieu kɛ mais hali sini papier kelen ma yira anw na k'a fɔ min kɛra titre k'a d'a ma o de ye ne kabako n baara bɛ ɲini ka kalo 8 bɔ bi wa an y'a yira fana k'a fɔ baara in kɔfɛ tile 45 commission dɔw ka kan ka sigi hali sini o commission ma sigi baara kama aya a yirala fana gestion ani sugu aménagement Sena Mali ni mairie olu de b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ministre 11 de y'i bolo n'o kɛ papier in na a procès verbal b'an bolo an y'a ye a ti ka waleya mais an continue na jamana ko de don mais o dongo an ye mun de ye papier nana di k'a fɔ an ka mɔgɔw kulujuda la k'u ka wuli ka bɔ yen an wulila an ye ɲɛfɔli kɛ arajow la min bɛ ne kabakoya Maliko la i tɛ taa se ɲɛmɔgɔ foyi fɛ yen min bɛ wuli k'i jɔ k'a ka téléphone ta ka weleli kɛ k'a fɔ karisa ni min bɛ yen nɔ a y'a dabila bɛɛ b'a fɔ n b'a ɲɛɲini ni Mali cira waati min de o bɛ n'u sigi k'a fɔ non an kun t'a kalama ou bien an kun b'a kalama mais a bɛ tan mais muso ye min fɔ bi a ye ne yɛrɛ siran n b'o fɔ président ye n'o ye Asimi ye n b'a fɔ Sogele a ye n siran parce que u nana yira n na a ka di a man di o don nataw la u bɛna bɔ n'u bɛ bɔ don min fana a tɛ dogo diɲɛman na wa politique ko tɛ dɛ wa maa o maa min u y'o de fɔ n ye ko maa o maa min bɛ se k'u dɛmɛ ne kan'a fɔ ko n bɛ don n'u cɛ k'u bɛ se o tigi ma aya ne y'a essayé k'a fɔ ko n b'u kunbɛn u y'a yira kunbɛn cogo t'a la parce que o dongo min kɛra kɛnɛ kan gendarme 40 kɔ ne ye autorité wele n ye responsable wele CNT ɲɛmɔgɔ dɔw tulo bin na n ye olu wele ka fɛn f'u ye au lieu que u ka fɛn lajɔ a dɔw bɛ yen nɔ ko k'an y'a mɛn k'an b'a lajɛ an b'a jateminɛ ni solution bɛna sɔrɔ a la o ye jigilatigɛ ko dɔw de ye o responsable ye responsable ya de i bɛ wuli ka se ministre ma nin baara min bɛ ka kɛ tan nɔ a man kan ka kɛ mais u y'u fɛngɛ biri musow murutila k'a fɔ k'u bɛna bɔ u bɛ k'u ka fara ɲɔgɔn kanw kɛ commune bɛɛ la u bɛ ka appel lancer région na maintenant ne bɛ se ka mun de kɛ n bɛ se k'u kunbɛn sira ɲuman dɔw la mais ni gɛlɛya nana fo gendarmew nana fo ICO nan'u jɔ fo tɔli koriliw ka yɔrɔ la san 40 u bɛ yɔrɔ la don min u bɛna yen nɔ u y'a sɔrɔ foyi tɛ yen saw kɔ ani buntenu ani wuluw ni kitikataw ani waraw u y'olu de gɛn ka sɔrɔ ka ɲaman cɛ ka gabakuruw bɔ yen ka sɔrɔ ka t'u sigi 2017 de Adama Sangare y'a di mɔgɔ wɛrɛ ma parce que contrat de bail ti di mɔgɔ si ma n'i ma wari di 2017 ɲinan y'o san 5 ye mɔgɔ min sigira san 40 ka yɔrɔ gabakuruw cɛ e ka t'o sigilen sɔrɔ or que an ka revendication na contrat de bail avec promesse de vente a fɛn o fɛn min bɛ yen nɔ a bɛɛ ka annuler état y'o de accordé anw ye an ɲɛ b'a la o de bɛ ka exister bi o tuma na o ye min fɔ an ye tiɲɛ tɛ de wa ou bien an nɛgɛn kan de an balaren k'a fɔ ni tun ye Abdoulaye Cissé kan ye
ni kenen ga ka korfo cara kusbe pumate dore de kuna fura ka fo ale kelew ke ka tila kana ye bi ale yɛrɛ b'a la ka tila ka di ta ka ɲɛ sa ale ma ale ka mawuma ko ye dabalba ko ye nka ni ala sɔnna u bɛna wulikajɔw k'ale bi fɛn fɛn y'a baara ye ka se k'a bila buluka hakɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ siraw sira bɛ na ni basigi lafiya ye ala ka kɛ ten n'an bɔra ye kunun an ye kunnafoni dɔw tɛmɛna n'i y'a sɔrɔ ɲugun ka alimami ayidara baganko min n'i y'a sɔrɔ n'a da sira o ma min ye bagantigiw yɛrɛ ye an n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ ɲangadu la a ye jaabi min d'a ma o filɛ. ne tɔgɔ ye amadu ɲangadu mɛ n bɛ dɔn ni amadu bayidi de ye n sigi bɛ bamakɔ yan mɛ n bɛ bɔ masinɛ. ko a ka baganw ye cɛnnibaw ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnena dugu min bɛ yen n'o ye ɲugun ye maa minnu bɛ yen ni olu ka forow tiɲɛna u tɛ n'u ka foro tiɲɛnen ko a tilala ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin u ma ko fo u ka mɔgɔ dɔw minɛ ka kɛ kasoladen ye a ko kɛra cogo di. anw ka baganw bɛ ɲugun kɛrɛfɛ kungo kɔnɔna de la u bɛ yɔrɔ min na u ni foro tɛ fɛn kelen fɛ u ye denmisɛn kelen de sɔrɔ a yɛrɛ tɔgɔ ye amadu u y'a sɔrɔ a ko foro tɛ mɔgɔ kelen bɔra ka na binɔgɔ kɛ a y'a wele o nana o ko foro ko anw kɔni bɛ yɔrɔ min na foro t'o jamana bɛɛ o de kɛra kuma jugu ye u y'a minɛ ka don jabaso kɔnɔ k'a datugu ala mana ka an dɔgɔkɛ wele o fana nana o sera fana u y'o fana kɛ o cogo la cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen san 70 ni kɔ o fana nana u y'o k'o cogo la fo ka se mɔgɔ sigiyɔrɔma 5 ma u y'a bɛɛ minɛ ka don so kɔnɔ ka datugu da la ka tila k'a fɔ wari min bɛ sara 10 millions ɲugunkaw alimami min b'a la ka nɛrɛfugu kɛ ale de da ne n'a da telefɔni na ɲɔgɔn fɛ n b'a dɔn fana an kuma fana b'a ni ɲɔgɔn cɛ telefɔni na ka kɔn biɲɛ quoi ne y'a wele a ye kumaw fɔ n ye misiw minɛ ne ko bon sisan ni misi ninnu i b'a la k'a fɔ foro min olu to yen i ye jadisi ko kuma fɔ n ko jadisi kɔni dati don kuma na di jadisi dɔn dati don jadisi ko kuma na ko jadisi bɛna misiw nɔfɛ ne ko ni jadisi nana misiw nɔfɛ u ka taa n'u ye an kɔni ka misi ni jadisi tɛ fankelen fɛ o y'a sɔrɔ an ye kamalen dɔ fana wele o fana ye donso ye daw o nana ka bɔ Nbɛwani o ka telefɔni na a ye telefɔni minɛ ne n'a kumana ɲɔgɔn fɛ a ko misiw taara u ka foro la ninnu ni jadisi kun ɲɔgɔn fɛ ko kuma o ye foro dun ne ko y'a dɔn cogo di o ko jadisi y'olu bali ka foro tigɛ ko n'u bɛ o de kana u bɛ yɔrɔ min na fana u ti aw ka yɔrɔ la dɛ u bɛ zafinakaw de ka foro kɔ mɛ misi de u bɛ se ka o de kana u ba sɔrɔ yɔrɔ la k'a sɔrɔ tiɲɛni fɛn tɛ finalement ale ko kuma ale ko ne min kɛ miliyɔn ta de bɛ sara n'o tɛ misi tɛ sɔrɔ ne ko yala alimami maa bɛ miliyɔn ta ɲini maa bolo wa o y'a sɔrɔ ko tɛmɛna n jɛ ka kɔrɔ dɛ ne ka wari sara mɔgɔ ye fɔlɔ donso ye ale de don sabu n ka denmisɛn dɔw minɛ ka kɔrɔ n y'a wele k'a deli k'a fɔ i hakili dɔn ka mɔgɔ la anw de nin gɛlɛn nɔ sɔrɔsiya o min yɛrɛ ko ne n'o jamana ta ye i b'a sɔrɔ jɔyɔrɔ min ka dɔgɔ sibɛya la ne kɔni b'i deli ne yɛrɛ na aw cɛ kama ne yɛrɛ bɛ 500 bɔ mun na k'a d'a ma ne y'a fɔ min ye o ye donso de ko ni ne y'a fɔ Amadu u bɛ siri ne dɔgɔnin min dara n'o taara n'o ni bɔ ndar'o nɔfɛ o ko tuma ne b'a fɔ Amadu k'a kɛ 1 million ye a dɔw tiɲɛna n'u kun o ma fitinɛ kama ani jamana bɛ cogo min kama n bɛ jɛn n'a ye k'a kɛ kɛlɛ si t'anw range donso bɛ cɛ 40 cɛ 50 o de ni marifa bɛ yen nɔ anw bɛ se ka taa misi nɔfɛ o la donc ne taara n dama kasi u bɛ marakala de fɛ CW la misi yɛrɛ u ye misi dɔw faa misiw la ka misi dɔw kantigɛ misi bɛ don kuru kɔnɔ u b'a minɛ ka kantigɛ o ye misi 3 kantigɛ misiw la kuma bɛ min kan anw taara ni sariya ka bolo ye sariya dun ye forobafɛn de ye jamana kɔnɔ an dɛmɛna n'o sira de ye ni jo min b'u bolo n'an y'o dɔrɔn sariya ni fɛn b'a la an n'a dɔn u dali ka jɔgɔrɔ ni marifa ye yala jɔgɔrɔ ka taabolo ye hali karate anw d'o kala sabu an yɛrɛ fɛ ɲɛnama bɛ se k'a sɔrɔ o tɛ ko olu ka marifaw minɛnen kɔfɛ ko aw yɛrɛ jɔra mɛ k'a ye wele bila kungo kɔnɔ mɔgɔw ma n'o ye jadisi ye k'u nana ka na olu ka dugu daminɛ e ka jaabi ye mun y'o la ne bɛ fɛn min f'i ye jɔgɔrɔ jadisi ti Mali la jɔgɔrɔ marifa t'a la k'a bɛ fɛ o ti Mali la maa minnu tɔgɔ bɛ fɔ kɛlɛ in na n'a donnar'u fa fɛ o ye filaw ni dɔgɔnɔw de jɔgɔrɔ tɔn minnu bɛ yan n'an bɛɛ b'o la olu wulila ka s'u bɛɛ ma k'u deli k'u bolo d'u kɔnɔ ka fɛn bɔ ka d'u bɛɛ ma o k'a ma anw fɛ k'a bɛ fara filaw kan ko non anw tɛ fara maa kan anw y'an yɛrɛ de an tɛ fara maa si kan et puis fana an bɛ fɛn min fɔ a ye fana kɛlɛ a ye kun de ɲini maa caman ko an t'a dɔn kun min y'an kɛlɛ a ko kuma a k'a kun ɲini n'i donna fɛn o fɛn i t'a kun dɔn taa fan de sɔrɔ a la jamana in kɔnɔ anw ka sɛ o de kɛ ka kɛlɛbaa 2 fara ɲɔgɔn kan a ye sabali ala kama ko an bɛ taa fɔ ko jate anw olu tɛ ɲɔgɔn ye sira la adamaden cogoya tɛ kelen ye mais ne bɛ donso caman dɔn min tɛ nin cogo ye mais n bɛ fɛ ka n sago kɛ ou bien n yɛrɛ b'a fɛ ka fɛn dɔ ɲini n yɛrɛ ye o ni n bɛ ala ka donsoya taabolo min fɔra olu t'a la ka kɛ ni banji kumana ɲamu ɲazo kumana mais ne mɔni ko si olu fɛ ka maa minɛ ko 10 millions maa minɛ 3 millions ni 120 u dala k'a fɔ ne yɛrɛ ye aw don ne na alimami ne na ɲɔgɔn dɔw don ne ye wari d'a ma k'a fɔ n ka mɔgɔw ne m'a fɔ ka tiɲɛ dɛ nka a ye hakili t'u la vraiment an bɛ fɛ ka fɔ kɛrɛnkɛrɛn Segu commandant zone n'a ka cɛdenw 200 ala ka taa ɲininka a la n'a sɔrɔ jamana fanga y'a minɛ k'u kun ye foro min tiɲɛ ɲugunkaw fɛ yen ko a kun fɔra ko wari sara bɛ yen aw tilala ka wari wɛrɛ sara foro min tiɲɛna na wa foro yɛrɛ ma jira anw na k'a tiɲɛna kuma bɛ tribunal la o dɔw y'an ka misiw jɛ dɔw kɔni bɛ fɛ ka fɛn min f'i ye sariya kɔni mɔgɔ man ka siran sariya ɲɛ donc kuma an ka taa sariya k'a ɲɛnabɔ ni foro de tiɲɛna sariya bɛ t'o ɲɛdɔn ni foro ma tiɲɛ yɛrɛ sariya n'o ɲɛdɔn anw b'o dama de kɔ kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ an b'a dɔn k'a fɔ nin tun ye Amadu Kan ye a fɔra cogo min na olu ka baganw k'u minɛ cogo min na yɔrɔ min fɔra ani olu ka bagan minɛ cogo min na k'a ti ten an bɛ fɛn min fɔ ko baara in hali bi affaire in fɔcogo la u ka nin kuma ɲɔgɔn ye k'a bɛ sariya ka bolo kan jaabi min b'a b'u la don nataw kɔnɔna na olu pɛrɛntigɛ na d'aw ma an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn ye basigi lafiya ye ka se k'an bila basigi minɛ kɔnɔ ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye
an bɛ taa jamana kɔ kana na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Arabi Saoudite jamana kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ dɔ farajɛ in kɔnɔna la a bɛ maa 80 ɲɔgɔnna bɔ Arabi Saoudite jamana ye maa minnu minɛ k'u faga a yirala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko ni maa 80 ninnu an bɛ maa minnu wele ko jatigɛwale kɛbagaw n'o ye terrorisme ko u n'olu tɛ ka bɛ ɲɔgɔn bolo n'an bɔra yen an bɛna Burkina an b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye jamanaden 2 ye n'an b'a wele ko civil ka fara gendarme mɔgɔ 13 kan olu bɛɛ lajɛlen bɔnnen na jatigɛwale kɛbagaw fɛ Burkinakaw fɛ yen dɔ farajɛ in kɔnɔna la Centrafricaw fɛ yen a bɛ kɛlɛkɛcɛ fɔcogo wɛrɛ la finitigɛlaka maa 80 ɲɔgɔnna bɔ minnu kɔni tɛgɛ kura ka bɔ ka baara la pepepewu kunnafoni ka fɔ la ko ni maa ninnu filɛ nin ye k'a yirala k'a fɔ ko u ka wulikajɔ barika ka bɔ maaw da la ka maaw tɔɔrɔ ko fo jamanaden caman kɔni bɛ damakasi la ka ɲɛsin nin maa ninnu ma ko sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko nin maa ninnu bɛɛ lajɛlen tɛgɛ kura ka bɔ u ka baara la n'an bɔra yen an bɛ taa Egypte jamana kan a ma dɔn k'a fɔ Egypte gouvernement kɔni k'ale sɛbɛkɔrɔ jɔrɔlen don bi kosɛbɛ baw ko kɛlɛ min kɔni filɛ Ukraine ale ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ la ko a bɛ yɔrɔ min na ko bi ko fɛn bɛ gɛlɛya caman kɔni k'o ɲɛsin olu ka jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la balo ko da dumuni ko i n'a fɔ blé olu ka blé ko o caman de bɛ bɔ Ukraine jamana ale ni Russie jamana kan o de kama Egypte jamana u bɛ wulikajɔ la bi walasa nin gɛlɛya in a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ka ɲɛsin Egyptekaw ma an karamɔgɔ ni bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada na kɔn kunnafoni la an bɛ dugawu kɛ yarabiya la bɛnɲɔgɔnya fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na basigi lafiya ala k'o sabati k'a fɔ an ka jamana yarabiya la ka kolosuma kunnafoniw na bi min ka dɔn k'a fɔ pogo marabolo a yirala k'a fɔ bi ko gɛlɛyaba kɔni i ka dɔn jariwala tigɛlamaw k'u fɛ k'u tɛ dogo yɛrɛ la o yɔrɔ la bi u camanba ko hali u tɛ dogo bilen pogo n'a lamini kɔnɔna na ka min fɔ bi hali bi an b'a fɔ an ka jamana marabaw ye min ye lakanabaw ye u bɛ wulikajɔ minnu na ka dɔ fara ka basigi lafiya o bɛ se ka sabati cogo min na maa caman bɛ ka siran daminɛ yɔrɔw la k'a fɔ tuma min na an bɛ k'a fɔ basigi bɛ kɛra nin waati kelen kɔnɔ ka tila ka ninnu kɛ k'a dɔ bɛ dɔ la ni jama dɔw a dɔ bɛ kɛ sɛnɛ kɔni ɲinɛ gɛlɛya bɛ dɔn na ala ka hakili ɲuman ma k'an ka jamana segin a minɛnkɔrɔ kɔnɔna na